ɲininkali wagati la kunu an ye ɲininkali min jaabi a bɛ komi kuma in diyara mɔgɔ caman ye ko u b'a fɛ t'u sɔrɔ an ka kuma in sinsin ka perepere latigɛ o ye kuma jumɛn ye n ye kuma min kɛ salafiya kan n ko n ye kuma caman k'a kan ka tɛmɛ a bɛ minnu bolo ko salafiya kuma salafiya fɔli minnu filɛ ni salafiya ko min filɛ ko kura don ko kura tɛ n ko irisala yɛrɛ ko wa itiba'u salaf salih wa iktifa'u asarihim wal istighfaru lahum wa tarkul mira'i wal jidali fi din wa tarku kulli ma ahdathahu al muhaddisun ni ne risala kolonde de ako wa itiba'u salaf salih risalati ko koy kattu go salafu salihu ko واختفار آثارهم يكون نو فنامنا والاستغفار لهم إكالا يافدل ويه وترك المراء والجدال في الدين كما تشاما نمان كان تشاما نيغون سوسو تشاما يكو توي دينا لا وترك كل ما أحدثه المحدثون ewa kokura tigu ye kokura do dina kono ki yere kolo sama ko toy donc wi risala yere aye salafiya de iranna risala fiqh kitabu min bambolo o anko salafu koroye salafuya foli delila de bala lugala delila bala sariyala lugatugo bolo anko salafu yere mo min temena enye anka mo folo munun temena ce kurba munun temena nye am mo ke munun temena fa munun temena lugala ba fo de masalafu an ko ciden ko Fatumata ma ni'ama salaf ana laki salafu nyana iye ninne de do nin tariñe lagara iriba yoro la ala ko wala huma salafa kabalima ewa balima muso fula fara ñogon ka ala ya haramu qur'ana kuna ko illa ma salafa luga la salafi min temena mais sariya la salafu ye de min temena inye na yi ko afolo ye limanane aqida min inye asalafu salih ulu folo ye jonye ciden ka sebo tabina un ka salafu de ciden ka sebo ye atabi tabina ulu fana ka salafu de sebo ani tabina ye ubafu nunu de ma salafu seba tabina ubafu nun masalaf o mogo munun nana nun kope ubafu uluma salafiyuna fokata jiyawuli mogo munun nana tabina kope fokata jiyawuli ambebe ye ola ubafu salafi ube salafiyuna mogo nana nunun kope uka ewa bato chogo nuka aqida nuka duskuna sirin umu soso umu fonko nyogonya e fana ye sarafu ye bon nunu fana be delela be qur'ana kono minye ko sebon ani tabina ni mogo tuguru ko fokata qiyama be togo de salafu sebon ye salafu ye sebon tabina ni tabina ye munum beno ko fo ba fo salafi ube salafiyuna qur'ana aya ko ala ko wasabiquna li awwaluna min al muhajirin ni nye jonye سيبوا والذين اتبعوهم بإحسان بإتقان ويجوني تابنا نمغمغنا نولو كفي سلفوا في القرآن كنو وسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار نوني سيبوا والذين اتبعوهم بإحسان ولو تابنا أني مغمغ التقران ننجم كل سبقات دسونا سيرون كاقيدا نكبتو چوكو كتغياما salafu de ulu fana ye adella fule qur'ana kono adella doye munye fana o man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili al-mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'ati masira ala ko qur'ana kono ko ni mugo ye ciden soso kanda bangalen ko feye muminu be farala ɲɔgɔn kan ka min kɛ sira ye e y'o o tanata e yɛrɛ y'i yɛrɛ to min bolo ni ala b'i to o bolo n b'i bila jahanama kɔnɔ
ويتبع غير سبيل المؤمنين توسرك لو كن مؤمن يجوني شيبو تابينو تابينو ni mogo ye ninja makulu soso ninja makulu saba ni mogo ye nunu nye bato chogo minke e ya yelema e yu soso bato chogo ne aqida wala ala ko e yeri to min bolombi bila jannaba kunu sarafu yera qur'ana kunu ma ya qur'ana kunu donc o de ya to anko saba de be as-salaf wa salafiyu ube salafiyuna wa qalaf nin jamakulu saba de do nu ko salafu jamakulu saba shebau tabino as-salafiyu ube salafiyuna mugo tukuran nunun ko imu soso umu kabato chogo nyelema imu soso ukabato chogo la eye salafu ube salafiyuna qalaf anko qalafu o yede nim mugo min nana nin jamakulu saba ani mugo mununye nin jamakulu saba ka hakilenu kabato chogota mugo min nana kulu kabato chogo nyele mabubu ku fonko nyonya ku soso bato chogola etto ko qalaf anko qalaf bisukuni lam ale benade nin mugo min nin jamakulu saba soso tamama ede to ko qalaf anko nyogona fulana na qur'ana kono فقلف من بعدهم قلفوا أداوا صلاة واتبعوا شهوات فسوف يلقون قيا قلفوا فورا يمغو جوغودي منو نانا مغو نيوما كوفي نو يمغو نيوما ewaka bato chogo yelema ku fonko nyogonya anko afulana antun kwali murana suratul araf de do فقلف من بعدهم خلف ورسول الكتاب kataya laba surata ali muran aya kemen bi woruni konontonna suratul araf aya keme ani bi woruni konontonna faqalafa min ba'dihim khalfu warisul kitaba donc bi sukuni lam ala ya fo mugo jugude ya na bi sukuni lam mugo jugu dama bodeta bon abese kana khalafu bi fatihil lam lugatugu ko de bena nyuman na bese kana jugumana me lugatugu bo fana bara nyogonya ka caya jugumandela bi patin lamu yere donc akado sisa jamakulu sabade be salafun as-salafi qalaf salafu ye jamakulu saba as-salafi ube salafiyuna mu'minun tuguranin jamakulu saba ka aqidako imu fonko nyogonya bato chogola umu kat bato chogo yelema e fana ye salafu ye ubafo salafiyun ubafo salafiyu eyo woye bon mogo min ye nunun soso sisa o de to ko qalafu iyo kabato chogo yelema iyo soso ere to ye sisa ko qalafu donc ola ni nani mogo min bafo ko ne qalafu de abe danger o te jande ya parce que qalafu koro ka chaya qalafu be akera bi patillamu yarabe ke min ka chaya tinyale de do mogo min ye jamakulu sabai soso aqida lim bato chogola qalafu be ke odeka ka chaya wala mogo min ba fo nete sarafu ne qalafu de kuma inna ba kordo qataru do danger do parce que ya yira mogo nyuma munun temena u ka bato chogo neta ka u ka aqida neta ka ne bin da mana bato chogo ni da mana aqida de ka ne yu fonko nyonya ne yu soso ne nu te kelenya donc wala ka hakliman dama nin jamakulu sabade be as-salafu wa salafiyu wa qalaf donc hada maden kelen donc wodi yato mamura mana jamiko akonni ko qalafu minye mugo nyuma nunu nka dina yelema yu soso ako sino ni ewa ni tuguruko iba ubafo ema ewa atabi mana man tabi'ahuma be fo ma odema ni mugo min tuguruko ga ridala ebe fo ko tugu bagade ate fo oma ko qalafu yede minyu soso me mugo tuguru ko aba fo ma ema ko tugu bagade munun tuguraw ko man tabi'ahum wa tabi fo odela man tabi'ahum men ni mugo minyu soso de qalafu ya bena e kasisa donc ala ka hakilman dama mfule ka kuma min fo nya surnya ko min be konanja ka we nya surnya ka bo sarahu tadmuriya li sheikh
Muhammadu Amana Jami a kaseti folo yere a sarahu tedi muriya Muhammadu Amana Jami yette de muri min saraha a kaseti folo yere kaseti parce que a sarahu kaseti kacha me ba lajale yere togo bangale sebele be minna ani ni min beta eri keleni kola donc o kaseti folo oye kaseti muga ani fula de kaseti folo yere ibe faran fansiya caman sɔrɔ fule ka min surunyate i b'a faran fansiya dafalen sɔrɔ ye bon ni ye min ɲininka ko yala sɛnɛkɛla ninnu kono munun bena u ka sɛnɛkɛ fɛnw tiɲa u bɛ n'u y'u ka fɛnw fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min ɲɔ fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min sɛnɛ ewa kono munun benu tiɲɛ n'u b'u gɛ fɛn t'u la foyi t'u la o la hadamaden ka nafolo ni ka balo a tangali b'a ka de ni tiɲalikɛla min nana ko a b'o tiɲa i b'a gɛn ka bɔ a la o ye nafolo ni nafakati tangali de balo o y'i ka wajibi yɛrɛ de a tɛ daga i ka foro to i bɛ ka ɲɔ to ye tiɲali ka fɛnw kana tiɲa o bɛ komi balo tiɲa de i bɛ junubu yɛrɛ de sɔrɔ a la ni yɛrɛ ye tugu de k'a labila fo i ka kɔlɔsi de ka tanga o de b'i kan bon ko ewa hiji denw minnu bɛ taa hiji la ko mɔgɔ dɔ y'a fɔ azatitigi minnu ni hiji denw bɛ taa k'o b'a fɔ hiji den ye ko e b'a fɛ ka na alikaba hiji e b'a fɛ ka na hiji siɲɛ hakɛ min na i k'o sɛbɛn alikaba tawafu tɔ i bolo i ka jɔsi alikaba la nin ye bidiya de ye lesiri tɛ nin na diina kɔnɔ donc alikaba yɛrɛ k'i yɛrɛ jɔsi alikaba la ka taa ka maga alikaba la yɔrɔ fila de bɛ alikaba la dɔrɔn ni adamaden bɛ maga o la hajari aswadu yɔrɔ i b'o embrasser k'i da k'a la ka embrasser n'i ma se o la i b'i bolo da kan k'i bolo in embrasser n'i ma se o la n'i n'a ka jan i b'i bolo sama ka taa ma k'Ala kubaru fɔ o ye hajari aswadu bon min ye rukun ye mani ni sera o yɔrɔ ma i b'i bolo fana maga o la mais i tɛ bolo in embrasser i bɛ i bolo maga o la dɔrɔn mais i tɛ bolo in embrasser n'a bɔra ni selenge fila la i tɛ maga alikaba yɔrɔ si la don dɔ la Muawiya ni Ibn Abbas ye ɲɔgɔn sɔrɔ haramu la o y'a sɔrɔ Muawiya ye ɲɛma de alikaba yɔrɔ Muawiya n'a nana bɛ maga la Ibn Abbas ko alewa Muawiya ma a ko e bɛ maga alikaba yɔrɔ bɛɛ la a ko laysa fil bayti mahjur a ko alikaba yɔrɔ si tɛ n'a balilen don ni mɔgɔ tɛ s'a ma Ibn Abbas ko o ye tiɲɛ de mais Ala ko Kuranɛ kɔnɔ laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir ciden ma maga yɔrɔ si la ni yɔrɔ fila tɛ Hajar al-Aswad ani rukun ye mani Muawiya ninnu yɛrɛ bonyabagaw tɛ a ko ye tiɲɛ fɔ Muawiya tun bɛ maga yɔrɔ minnu na a y'a tɔ ye donc magali bɛ kɛ yɔrɔ fila de la alikaba fan bɛ ka to k'i yɛrɛ jɔ sa ma bidiya do lesiri t'a la diina la donc bi ewa min filɛ ka fɔ lesiri tɛ nin na bidiya de ye nin ye ko dɔw ko olu bɛ yɔrɔ min kiloti donni de ka ca ye mɔgɔw bɛ kiloti dɔn cɛw wa bon ko kiloti dan ye yɔrɔ jumɛn kiloti kɛra cogo o cogo kunbele ka datugu ciden ko cɛ ka lawura min bɛ bara ani kunbele cɛ o de ye ka lawura ye donc kiloti ka kunbele datugu voilà ni i ka kunbele kɔfɛla tɛ ye a ka kunbele datugu ni kiloti jiginna kunbele jukɔrɔ baasi t'o la i n'o bɛ se ka sali i n'o bɛ se ka bɔ k'a fara kan
na ya soro awbe yorola ni kiloti donye penche jugude munye koro silama ika fini dafalende do min bena gelengala chamancere ube min bena kanali kaba kuro na teteme ika ke o chogola ode kanye kateme ika ki damana moye mo chela ni nya min fo wakati bembo fo an ka dersu kono ko munum ba fo ko sunna mo de mo fara ko ni ya laje ko lu de farala aw cinya do lu de farala ke parce que obe aya yere kono wa anna haja sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tatamu subula fatafarraqa bikum an sabilihi jalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun suratul an'am kono ala ko ninde ne ala ka siratilele cire ni sira minnana akode ale ala ka siratilele nye be ka tugu ode ko akana tugu sira misenu ko no ba fara ka bonne ala ka sirama cide abdullah ibn mas'ud ka hadisa kono cide nyen ni aya tafsiranye parce que aya u dobe cide ka nyere yu tafsiri cide nye teren jando teren tilelen do tigete ayet teren tigete ako wa anna haja sirati mustaqim ninde alaka sirati lele tere misenu ayo o tige sira e watilele kinini annumana ako haji subulu ako sira misenu nunu fule nununde awa kunni sira misani kele be hadamade shaytane dode jode mba kunna nabe mo wole katama minye bidia kuntiguye donc ola bidia mo wulude farala ودياتو وبافو أهل السنة والجماعة وأهل البدع والفرقة والسنة مغوني فرانيغونكا بدع مغوني فرافرالي نيا الله واقع كن كانكو بويرو مغو كو سنة القرآن والسنة لا فهم السلف الصالح سنة مغو وبيورو يورو ديا فانتناني ni sunna mo mi make faamu balide ube ni jogo dobila ube yere bonya dobila sunna mo yere haqiqa na ya qur'ana kala ka faamu ka sunna kala ka faamu abe min foya ni tarajiya da sunna karamo ma yisigira koro de be foye qur'ana ne hadisa kunu te bonyo konkoro hari ni ye nyinin kalimin poshe sunna karamo nyumama na yi jabini delila mununye chamaka nu ye sunna karamugo nu ya nyinen kay nyana ba jabiro de la kelonde faranyon kade me faranyon kate o kam misiru kono be salli togo kele salli wole togo kele salli togo kele nde be salli kofe togo kele nde be dinya ka sunna misiri be togo kele o be salli togo kele o be wajuli togo kele o be derila ta yoro kele ala kote qur'ana kono ciden kote salafu kote uka delata yoro be kelenye uka agidaw ye kelenye uka sali chogo ye kelenye kabato chogo be kelenye dinya fantanani sunna mo be mais bidia mo la jeke bidia mo la je do salli ko fe almami be mikro tabe fatiha kala jama ba kala nofe do salli ko fe fatiha be e wa fale de mo saba nimbake do salli ko fe mo kelende be do fo tawba fo amina salli chogo kelewunte irdu kelentu bolo la hala kelenyerete aqida kelente dusukuna sir kelente do salli tawbu shen filikata yefe do salli tawbe salli be bange ha do salli te minyere kanka bange itome do yere wa fana min kanka gundo be na bange bato chogo kelen to lawte aqida kelen to duskuna sir kelen nawte bato chogo kelen haranyere ka jamana kono ni salli rabbi de misiri kelen kelen la yube damana salli chogo sorolu bola te misiri doina ote fankele donc bidia ye farafaralide muslima manto nyere farafarali be silama manto yere ni nyogonche bidia de islamu fara donc sunna mo doronde farlembe nyogonka wodi ato ko ahli sunna wal jama kore munye farla nyogonka chinyaka o farla nyogonka chinyaka wala kuma min foro de sawabai
bidia mogo de farala ulu de mogo farala u fana ulu de islamiya fara fana donc sunna mogo de mogo fara ɲɔgɔn kan sunna de be mogo fara ɲɔgɔn kan salafu ka taabolo de be mogo fara ɲɔgɔn kan sinon bidia be silama bidia yɛrɛ islamiya fara da be silamaw fara et puis ulu de farala fana parce que lesiri ye sunna de lesiri ye salafiya de bidia mogo de nana ka fara ka bɔ a la k'u ka damana siraw ta ko ka kunsigi faleni kuloli wɛrɛ komi fiimaw bɛ cogo di fiiman tɛ bɛɛ ciden ko khayyiru haja shayyibu wajtanibu sawada a ko ni ewa kunsigi jema min filɛ nin ye a y'a yɛlɛma koloru yɛrɛma mɛ a y'a yɛrɛ kɔlɔsi fiima ma nin bɛ se musilimu kɔnɔ donc i ka kunsigi i bɛ se ka koloru yɛrɛma ni koloru wɛrɛ ye mɛ fiiman tɛ a tɛ bɛɛ i ka koloru yɛrɛma ni fiima ye سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك ñininkalo wagatu la kunu an ye ñininkali min jaabi a bɛ komi kuma in diyara mɔgɔ caman ye ko u b'a fɛ toujours an ka kuma in sinsin ka perepere latigɛ o ye kuma juma ye n ye kuma min kɛ salafiya kan ko n ye kuma caman ka ka tɛmɛ a bɛ minnu bolo ko salafiya kuma salafiya fɔli minnu filɛ ni salafiya ko min filɛ ko kura don ko kura tɛ nko irisala yɛrɛ ko wa itiba'u salaf salih wa iktifa'u asarihim wal istighfaru lahum wa tarku al mira'i wal jidali fi din wa tarku kulli ma ahdathahu al muhaddisun niye risala kolonde de ako wa itiba'u salaf salih risalati ko koy kattugo salafu salihu ko واختفار آثارهم يكون نو فنامنا والاستغفار لهم إكالا يافدل ويه وترك المراء والجدال في الدين كما چاما نمان كان چاما نيغون سوسو چاما يكو توي دين لا وترك كل ما أحدثه المحدثون ewa kokura tigu ye kokura do dina kono ki yere kolo sama ko toy donc risala yere aye salafiya de iranna risala fiqh kitabu min bambolo o anko salafu korowe salafuya folil delila de bala lugala delila bala sariyala lugatugo bolo anko salafu yere mo min temena enye anka mo folo munun temena ce kurba munun temena nye am mo ke munun temena am fa munun temena lugala ba fo de masalafu an ko ciden ko fatumata ma ni'ama salaf ana laki salafu nyana iye ninne de do nin tariñe lagara iriba yoro la ala ko wala huma salafa kabalima ewa balima muso fula fara ɲɔgɔn ka ala ya haramu qur'ana kona ko illa ma salafa luga la salafi min temena mais sariya la salafu ye de min temena inye na yi ko afolo ye limana ne aqida min inye asalafu salih ulu folo ye jonye ciden ka sebo tabina on ka salafu de ciden ka sebo we atabi tabina ulu fana ka salafu de sebo ani tabina we ubafu nunu ne ma salafu seba tabina ubafu nunu masalaf o mogo munun nana nun kofe ubafu uluma salafiyuna fo kata jiyawuli mogo munun nana tabina kofe fo kata jiyawuli ambebe ye ola ubafu salafi ube salafiyuna mogo nana nunun kofe uka ewa bato chogo nuka aqida nuka duskuna sirin umu soso umu fonko nyogonya e fana ye sarafu ye bon nunu fana be delela be qur'ana kono min ye ko sebon ani tabina ni mogo tuguru ko fo kata qiyama be togo de salafu sebon ye salafu ye sebon tabina ni tabina ye munum beno ko fo ba fo salafi ou be salafiyuna
قرآن آية قالك وسابقون الأولون من المهاجرين نيني جوني سيبو والذين اتبعوهم بإحسان بإتقان ويجوني تابي ناني مغمغنا نولو كفي سلفوا في القرآن كنو وسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار نوني سيبوي والذين اتبعوهم بإحسان ulu ye tabi naw ye ani mogo tugura nin jamakulu saba ka dusuguna sirunu ka aqida nu ka bato cogo fo kata qiyama salafunde ulu fana ye adella fule qur'ana kono adella do ye munye fana o man yusaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'ati masira ala ko qur'ana kuna ko ni mogo ye ciden soso kanda bangalen ko feye mu'minu be farala nyogon ka min ke siraye eyo o tanata yere to min bolo ni ala bi to bolo bi bila jahannaba kono wa tabi ghayra sabilil mu'minin tawsir kala ko ni mu'minu ye jonwe shebaw tabinaw ni mogo ye nin jamakulu soso nin jamakulu saba ni mogo ye nunu nye bato cogo minke ya yelema yu soso bato cogo ne aqida wala ala ko yere to min bolombi bila jannaba kono salafu yera qur'ana kono ma ya qur'ana kono donc o de ya to anko saba de be as-salaf wa salafiyu ube salafiyuna wa qalaf nin jamakulu saba de do nu ko salafu jamakulu saba shebaw tabinaw as-salafiyu ube salafiyuna mogo tuguran nunun ko imu soso umu kabato chogo nyelema imu soso ukabato chogo la eye salafu ube salafiyuna qalaf anko qalafu o yede nim mogo min nana nin jamakulu saba ani mogo mununye nin jamakulu saba ka hakilenu kabato chogo ta mogo min nana kulu ka bato cogo nyelema ubu ku fonko nyogonya ku soso bato cogo la etto ko qalaf anko qalaf bisukuni lam ale benade ni mugo minye nin jamakulu saba soso tamama ede to ko qalaf anko nyogona fulana na qur'ana kono faqalafa min ba'dihim qalfu adawu salata watabawu sahawati fasawfa yalqawna qayya qalfu fora ye mugo jugude munu nana mugo nyuma ko fe nu ye mugo nyuma e waka bato cogo yelema ku fonko nyogonya anko afulana antun ko ali murana suratul araf de do faqalafa min ba'dihim khalafun warisul kitaba kata ya laba surata ali murana ayat kemen bi woruni konontonna suratul araf aya keme ani bi woro ni konontona faqalafa min ba'dihim khalfu warisul kitaba donc bisukuni lam ala ya fo mugo jugude ya na bisukuni lam mugo jugu dama bodeta bo abese kana khalafu bi fatihil lam lugatu ko de bena nyuman na bese kana jugumana me lugatu bo fana bara nyogonya kachaya jugumandela bi patin lamu yere donc a kado sisa jamakulu sabade be salafun as-salafi qalaf salafu ye jamakulu saba as-salafi be salafiyuna mu'minun tugura nin jamakulu saba ka aqidako imu fonko nyogonya bato chogola umu ka bato chogo yelema e fana ye salafu ye ubafu salafiyun ubafu salafiyu eyo ye bon mogo minye nunun soso sisa ode to ko qalafu iyo kabato chogo yelema iyo soso ere togo esisa ko kalafu donc ola ni nani mogo min bafo ko ne kalafu de abe danger o bate jande ya parce que kalafu koro kachaya kalafu be akera bi fatil lamu yara be ke min ka kachaya chinyale de do mogo min ye jamakulu sabai soso aqida lim bato chogo la kalafu be ke odeka kachaya wala mogo min bafo nete sarafu ne kalafu de kuma inna ba kordo kataru do danger do
parce que ya yira mo nyuma munun temena u ka bato cogo neta ka u ka aqida neta ka ne bin da mana bato cogo ni da mana aqida de ka ne yu fonko nyonya ne yu soso ne nu tekelenya donc wala ka hakliman dama nin jama kulu sabade be as-salafu wa salafiyu wa qalaf donc hada maden kelen donc wodi yato mamura mana jamiko akonni ko qalafu minye mo nyuma nunu nka dina yelema yu soso ako sino ni ewa ni tuguruko iba uba fo ema ewa atabi mana man tabi'ahuma be fo ma odema ni mo min tuguruko ga ridala ebe fo ko tugu bagade ate fo oma ko qalafu yede min yu soso me mo tuguruko aba fo ma ema ko tugu bagade munun tuguraw ko man tabi'ahum etabe fo odela man tabi'ahum men ni mo min yu soso de qalafu ya bena ekasisa donc ala ka hakilman dama mfule ka kuma min fo nya surnya ko min be ko nanja ka we nya surnya ka bo sarahu tadmuriya li sheikh muhammad amana jami akasiti folo yere asarahu tadmuriya muhammad amana jami yette de muri min saraha akasiti folo yere kasiti parce que asarahu kasitu kacha me ba la jale yere to bangale sebele be minna ani ni min beta eri keleni kola donc o kaseti folo oye kaseti muga ani fula de kaseti folo yere ibe faran fansia chama soron fule kam min surnyate iba faran fansia da fale soroye bon ni nyami nyininka ko ya la senekela nunu kono munun bena ko seneke feun ntia u be no yu ka feun faranyon ka yormi nyo faranyon ka nyo sen ewa kono munun be no che nu be gefen nu bu gefen tu la foi tu la ola hada made kan na fuluni ka balo atangali ba kare ni chiali kala min nana ko abo chinya iba ge ka bola wayen na fuluni nafaqati tangali de balo yi ka wajibi rede ate daga ikai ka foroto ibe ka nyoto e chinyali ka fiun kana chinya obe komi balo chinya de ibe junubu rede sorala ni yere ye tugu de ka labila foi ka kolochi de ka tango de bika bo ko ewa hiji dem munun beta hiji la ko mogo doya fo azati tigu munun hiji dem beta ko ba fo hiji denye ko e ba fe kana alikaba hiji bena fe e ba fe kana hiji sinya hakke minna iko sebe alikaba tawafu to yibolo ika joshi alikaba la ninye bidia de lesrite ni nadina kono donc alikaba yere ki yere joshi alikaba la ube kataka maga alikaba la yoro fula de be alikaba la drone adama dembe maga wala hajada aswadu yoro ibo wambrase ki dakala ka ambrase ni mashe ola ibi bolok da ka ki bolo ambrase ni mashe ola ni na kaja ibi bolo sama katama kala kubaru fo e hajar al aswad bo minni al urukun yemani ni sera o yoroma ibi bolo fana maga wala mete bolo embrasser ibi mu ibolo maga wala drop mete bolo embrasser na bora ni selenge fulala ite magali kaba yoroshila dondo la mawi ani buna bas ye nyon soro haramula o ya soro mawi ay nyemade ali kaba yoro mawi na na be magala ibn Abbas ko al-ewa mawiya ma ako ebe magali kaba yorobela ako laysa fil bayti mahjur ako alikaba yoroshite na balelendo ni mote shama ibn Abbas ko ye chinyade me ala ko qur'ana kono laqad kana lakum fi rasulillahi uswatu hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir chide mamma ga yoroshila ni nyoro fulate hajar al aswad anuru kuriye mani
Muawiya nunu yere bonya bagoti ako ye tiɲa fo Muawiya tun bɛ maga yɔrɔ minnu na y'a tɔ ye donc magali bɛ kɛ yɔrɔ fila de la alikaba fan bɛ ka to k'i yɛrɛ jɔ sama biriya do lesiri t'a la diinɛ la donc bi wa min filɛ ka fɔ lesiri tɛ nin na biriya de ye nin ye